أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم فلن تمين وريمان دو همودي فلبرا تشماني مسلمان بلا دينما مالكونو مالكوكا كفايا بسم الله أكا إمشو مانديكا professeur makasi sida fayda kene aka balma kana abdinge fesila gawlunje ni mo garo jaga ke yofe professeur makasi se funagen cinni mimbe na chesse no bi doni kola ka doni ni ka ke ga fasojo ka basojo kama sigika aramado mo gla na ala salama ko indi blad la gri dala murge assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yara ngadu ngabi émission ko sobe be fulikan kerengere ndi kan mo bela jere mafulo alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود سابق للكلك نوره ورحمة للعالمين ظهوره الحمد لله سلا ميفوكي ورجماندو وكفى أمبي كانوا بغا بفو مالك كانوا أني مالك كفى كرنجنا نما أمبي بروموتر يرفو ميوزيكريتي بروموتر سي أنا أباركنيو أمو بفو كوبي ورجماندو الحمد لله باو كابيغا نفولغان سلمان باينكا حسلا جيغنا ألبي أمي فايدا كنكا كنا مبي نابي سيكي بلوسيكا نا دولن تبي مالك كانوا مالك كوكا نا باركنيو بيكا يي كما انت كوالي دي كودو هرما دي نيسي kuma ni kewale tia kofe alaba e maludi kosobe kewale murga bi mbi fanga kuma ala toko do de ka ala toko mbi ni wa fama ko ya latif est-ce que ya latif bi se ka mo ga na fulutiwa kosobe est-ce que anya me ko 17 do bi bulu ana daka bismillah alhamdulillah sila nyingali jarani ala toko bi kononton mun sebe me dalalu khairatula nga togo bi alala mun dogo be sirolu batini yakon allah o ala togo la abbilibili do ya latifu allah akbar latifu mor kamele chama ba bara latifu on yere ka makoro munun temela ka tema muriala o chama simi latifu ko bi latifu bara allah akbar latifu yɛrɛ ye ɲininga latifu ye mun ye ya latifu ne b'a fɔ n ko ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ gulon bɛ latifu de la ɲɛnamaya yɛrɛ ɲɛnamaya ni o ye latifu de o latifu latifu n'i y'a hindu bɔ a bɛ bɛn 129 de ma kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ kuranɛ kɔnɔ latifu nana kuranɛ kɔnɔ sigiyɔrɔma 7 gilo dɔ bɛ yen ni kuranɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛ latifu nana a kɔnɔ 4 de 9 7 dɔnnibaw ɲininka u b'a f'i ɲɛna ko ya latifu aya mun bɛ kuranɛ kɔnɔ a nana sigiyɔrɔma 7 o ye gilo dɔ ye a yɛrɛ hinɛ bɛ 129 ma bon maintenant latifu a kɔrɔ de ko nɔgɔya masa ya latifu masa mun bi ko nɔgɔya bon muna i ye ɲininka a nafolo baara a sɛbɛnden a n'a daka mun de la an bazela latifu kan an ka fɔlɔ mɔri cɛkɔrɔbaw mun ye ala tɔgɔ baara a cɛ kelen tɛ yen k'a ma baara kɛ latifu la munna latifu filɛ nin ye latifu ye ismu nuraniya di a latifu arfu bɛɛ la ni latifu lajɛ a bɛɛ ye ismu nuraniya dibi kelen t'a la nuraniya ye ala tɔgɔ nɔrɔmaw di n'a y'i ka kɔlɔn sen k'a bila ji la fo ka t'i sa i t'i fantanya ye o ye kelen latifu aladuw b'a la karamɔgɔw bolo bi baara k'a la a amkawiw bɛ yen amkawiw ye n'i ye latifu 129 o sigiyɔrɔma 129 olu bɛ bɛn 16 ni 641 ma karamɔgɔw b'a fɔ o adadu dɔ ma ko latifu ka amkawiyo bon adadu dɔ fana bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko zaftawiku o fana ye latifu adadu dɔ ye maintenant latifu ale nafolo baara ale ni ala tɔgɔ tɔw nafolo baara danfara caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ munna latifu o kɔrɔ de ko hinɛ masa adamaden i mana jurumu kɛ cogo o cogo mɔgɔninfin i mana ala kota cogo o cogo
karamɔgɔ ni i ye ala ma deli ni ala hinɛ na ala b'i sɔn parce que o de kama ko ale de ye arahamani ye ale de ye arahimi ye bon ala tɔgɔ baara la karamɔgɔw b'a f'i ye ala tɔgɔ baara la ala tɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'i ye olu gosi olu bɛ traversi bɛɛ ci ka ala sɔrɔ direct n'i b'o ala tɔgɔ ɲini o ala tɔgɔ fɔlɔ ni dɔ ye latifu ye i y'a latifu mɔgɔ tɛ mɔgɔ ka dolo la ayi latifu mɔgɔ tɛ i sirila la latifu mɔgɔ tɛ i datuguna la cɛw cɛ latifu dɔw latifu bɛ baara mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ mun bɛ yen depuis ala k'a da ale yɛrɛ ma don mɔri fɛ yen ko mɔri mun sera ka ala deli k'a ye ko a réussira mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ depuis a ye mɔri baara daminɛ depuis a ye nafoloko baara daminɛ n'a ye mɔri o mɔri kɔmɛ ko nin bɛ se ala deli la a bɛ t'o fɛ yen u bɛ ko dɔ k'a ye ale ti jaabi ye mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ n'a ye cɛ o cɛ kɔmɛ ko nin bɛ fɛn dɔ dɔn ale mana t'o fɛ yen o bɛ ala deli k'a ye n'i y'o ye maa o maa la i bɛ latifu de d'a ma ni bi tɛ anw ka fɔlɔ cɛkɔrɔba minnu tɛmɛna n'u ye dɔnni kangarakaw ye ni mɔri kamalen kun sigiɲɔgɔnya kan ni ala tɔgɔ caman kongo i ma fɛn ye fɛn b'i laminɛ n'i kun sera karamɔgɔbaw ma o bɛ ɲininka k'i ye latifu baara n'i ko ayi ma latifu baara o bɛ n'a f'i ɲɛna ko bɔn latifu ta i ka don latifu kɔnɔ latifu ta i ka don latifu kɔnɔ mun de la fɔlɔ karamɔgɔw tun b'a fɔ kalandenw ma k'a ye latifu baara parce que latifu filɛ nin ye n'i ye nafolo baara kɛ n'i y'a latifu ye hali n'a tigi sirilen don hali n'u y'a meleke n'i ye latifu baara a bɛ jaabi hali n'u y'i datugu parce que n'o fɔ n ko mɔgɔ bɛ girin ala wele kan ka don moriw fɛ yen ka don somaw fɛ yen ka taa karamɔgɔw fɛ yen ko nafolo baara la n ko n'i y'a mɔgɔ da mɔgɔ tan mana don mɔri fɛ yen a mɔgɔ tan na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 9 siri kɛ bɛ k'a bɛɛ mɔgɔ san a mɔgɔ 9 i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ ka dolo datugulen dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ ka dolo tiɲɛnen don bon maa mun ka dolo tiɲɛnen don walima maa mun ka dolo datugulen don walima maa mun yɛrɛ sirilen bɛ bitɔn n'i y'a datugu n'i bɛ ji k'a kɔnɔ a bɛ don wa a tɛ don dɛ bon maintenant sisan ala tɔgɔ dɔnna caman bɛ yen walima maa caman bɛ yen i bɛ t'u fɛ yen nɔ u bɛ si diɲɛ don o don i bɛ bila saga faga don o don i bɛ bila sɛ faga la diɲɛ don o don a bɛ kɛ i n'a fɔ ko dɔ de bɛ ka fara i ka gɛlɛya kan mun kama a bɛɛ tɛ i n'a fɔ ala tɔgɔ in ma ɲi koyi siri mun kɛ bɛ k'i ka ko datugu dɛ dabali mun kɛ bɛ k'i yɛrɛ ka ko datugu dɛ ala tɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'i ma tɛmɛ olu fɛ n'i girinna k'i ka ala deli k'a tigi ye hali n'i ka dalu ka i ti jaabi i m'a ye bi nafolo baara kɛra kamanagan ye nafolo baara yɛrɛ ka bɔ moriya yɛrɛ kɛra kamanagan ko ye bon latifu ye tɔgɔ ye ale ye n'i y'ale baara mɔgɔ ye mun y'a baara kɛ k'a kaliwa kɛ latifu yɛrɛ ti sɔn mɔgɔ bolo fo ka taa sɔrɔ adadu dɔw bɛ yen i y'olu sɔrɔ latifu la fɔlɔ karamɔgɔ si tɛ latifu baara ka sɔrɔ i ma latifu baara ka se hakɛ ma fo latifu ka di mun ka sɔn i ye bon i da magara sɛbɛnden mun na a n'a nafoloko baara in i b'a f'i ɲɛna ko latifu ruhaniya dɔ bɛ yen ko miliyantu dɔnnibaw b'o f'i ye kosɛbɛ ne ka nin latifu sɛbɛnni na a daga su 9 de don a saraka gɛlɛn yɛrɛ tɛ koyi worojɛ 129 parce que latifu yɛrɛ hindu o bɛ bɛn 129 ma bon ni cɛ don worojɛ 129 bagijɛ mɛtiri 3 dunungɔrɔ jɛman turu 100 ani popilini mɛtiri popilini kelen mɛtiri 3 dunungɔrɔ jɛman turu 100 worojɛ 129 o de y'a saraka ye o ye cɛ ta ye latifu daga in tɛ di cɛ si ma a sɛbɛnni tɛ di cɛ si ma ni saraka de bɛ bɔ fɔlɔ nin bɛ bɔ a daga in ale daga bɛ ko i fɛ su 9 a su 9 kɔnɔ i yɛrɛ de b'a kudamu ye e mun b'a ko dɛ e yɛrɛ de b'a kudamu ye n'i ma kudamu ye dɔrɔn ne ye latifu min d'i ma o tɛ tari ye fɛn mun de e yɛrɛ de b'u ye sogo la k'a di mun yɛrɛ de bɛ n'a jigi la i yɛrɛ b'o ye n'i m'o ye dɔrɔn o kɔrɔ ye latifu min dir'i ma tiɲɛ t'a la parce que mun na nin daga mun filɛ nin n'an ye nin dilan depuis kalo tɛmɛnen anw y'a kaliwa don waatinin dɔ la n tun bɛ kaliwa la
donc an ye nin kaliwa don bon nin mun filɛ nin ye a latifu ti baara k'a di cɛ si ma k'a sɔrɔ e yɛrɛ m'a kaliwa kɛ fɔlɔ c'est à dire ale ti ala tɔgɔ ye ko n kɔntanna dɔrɔn ko n bɛ se k'a dilan non k'a labɛn dɔrɔn k'a ban dɔrɔn k'a fɔ i b'a di mɔgɔ dɔn o tɛ dɛ n'an ye nin daga nin sɛbɛnni dilan an mago bɛ sɛbɛn hakɛ dɔ de la an ye sɛbɛn mun dilan hadadu dɔ de bɛ yen i tɛ tɛmɛ o sɛbɛn kan n'i bɛna kaliwa kɛ parce que wurudi sisan an ye moriya tiɲɛna maaw bolo ni mun kɔntanna o bɛ nasi dɔ labɛn k'o kɛ foroba nasiw ka ala deli tɛ ne yɛrɛ ka ala deli furadama ne t'o fɛ ni sɛbɛn hakɛ mun kan ka dilan parce que sɛbɛn den kelen o sɛbɛn den kelen daga kelen o daga kelen o ye mɔgɔ kelen mɔgɔ kelen daga kelen sɛbɛn kelen o mɔgɔ kelen o kelen i ka saraka fana bɛ bɔ ni mɔgɔ mun n'a bɛ di maa mun ma anw b'i ka saraka bɔ walima n'a ka di i yɛrɛ ye n'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ ka saraka bɔ i yɛrɛ bɛ se k'i ka saraka bɔ i yɛrɛ ni saraka y'a la wajibi bilen o y'a la i y'a faamuya maintenant an ye hakɛ dɔ de dilan anw y'a kaliwa kɛ ka ban parce que latifu tɛ dilan cɛ si ye k'a sɔrɔ i yɛrɛ ma don ka latifu yɛrɛ baara kɛ ka kaliwa kɛ fɔlɔ an y'a kaliwa kɛ anw ye ko dɔ ye o la donc an y'a dɔn k'a fɔ an ye ala deli mun kɛ a jaabira parce que a jaabira ye mun ye anw y'a bara ruhaniya mun b'a la i b'o ye e yɛrɛ ka sogo la fɔlɔ bon a bɛna di maa mun ma mun bɛna ta ko gɛlɛya b'a la mun bɛna ta k'ale ye ala deli caman kɛ nafoloko la a ma fɛn ye n'o y'a ta o kan ka kudamu ye fo n'a ma kudamu ye kelen soit saraka mun bɔra n'anw don n'i ko anw b'a bɔ anw b'a bɔ anw b'a bɔ mais n'i ka di i yɛrɛ ye i yɛrɛ b'a bɔ walima n'i bɛ kɔfɛ n'i yɛrɛ danna mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ se k'a fɔ ye o b'a saraka bɔ ye mais daga in ti ko cɛ si fɛ i ma saraka bon n'i bɛna ala tɔgɔ in fana baara latifu in a bɛ ko su fɛ bon daga in fana tile 9 de don tile 9 k'a fɔ ko don o don tɛ ni latifu ye dɛ ni latifu bɛɛ bɛn tile 9 de ma n'i y'a ko tile 9 dɔrɔn baara banna bon sɛbɛn bɛ t'i kunna sɛbɛn ka t'i kunna ni sɛbɛn kɔni t'i kunna ɔ tile 9 kɔnɔna na aw ye na fɛn dɔ f'i yɛrɛ. d'accord morikɛ sisan i ko caman man dilan kosɛbɛ parce que ziripilisi sulen don diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ kosɛbɛ bon n'a dun ma caya bon ni mɔgɔ wele ta caya la mɔgɔ minnu wele kɛ n'olu cayara morikɛ a tɛna kɛ degun ye dɔɔni bon bamananw ka kuma don ni maa mun walima garisɛgɛ tigi de bɛ ji feere baara la parce que munna sila ko bɛɛ ka fɔ mɔgɔw ye k'a walawala moriya tiɲɛna an bɛ bi laban min na anw ka cɛkɔrɔba ye ala tɔgɔ kalan minnu bolo olu ma kulonkɛ dɔɔnin na kelen filanan sila k'i sigi réseaux sociaux sanfɛ k'i bɛ nafolo baara kɛ mɔgɔ ye maa 100 mɔgɔ 60 mɔgɔ 80 yɔrɔnin kelen ko sɛbɛn bɛɛ dilannen don i bolo i bɛ taa sɔrɔ a tigi ma kalo a ma wurudi bɛɛ a y'an tɛ nkalon tigɛ maa ye dɛ a ma wurudi parce que o tɛ se ka kɛ o ni latifu mun kelen baara la sɛbɛn o sɛbɛn daga o daga n'a y'a baara a kelen ka adadu la batan latifu bɛ n'a la batan wɔɔrɔnin 641 di latifu dɔnnaw b'o dɔn o ye latifu ka amkawi de amkawi kɔrɔ ye jumɛn ye n'i ye latifu hindu bɔ a bɛ bɛn 129 ma o sigiyɔrɔma 129 ka 129 ta k'a multiplier par 129 o de bɛ bɛn 56,641 ma a bɛ fɔ adadu de ma ko amkawi o yɛrɛ amkawi sila n'a ye danfɛn ja o kɔrɔbɔli ye sisan ne yɛrɛ b'o fɔ sisan ni kamanagan cunna mɔgɔ kan sisan ala kama taa worojɛ 129 sa i k'a sigi sa i k'a bila i ɲɛfɛ i ka seliji ta i ka latifu minɛ 56,641 o adadu la bɔ i ka worojɛ di n'i y'a kɛ saraka o saraka la i b'o ko ye o tile 3 i b'o ko ye o tile 3 o ye amkawi ka adadu ye karamɔgɔ bɛ nin dɔn c'est à dire ne bɛ ka kuma dɔnnibaa ba minnu b'i lamɛn la réseau kan olu b'a dɔn bɛ ka fɛn dɔ fɔ kalanbaaw b'a dɔn donc nin fɛn mun filɛ nin ye a kelen yelen bɛɛ an y'a labɛn de kɛ o de kama n ko a tɛ se ka di cɛ si ma n'i m'a saraka bɔ parce que munna latifu ni talisa minnu bɛ baara anw b'o dɔn wa ni kaliwa ne ye nin kaliwa mun don kaliwa in bɛ kɛ tile 14 di wa a tile 14 kɔnɔ latifu dɔnnaw b'a dɔn n'i ko latifu nasira mun bɛ yen k'i tɛ jolimafɛn don a kaliwa kɔnɔ u b'a dɔn mun don sila nin tɛ dilan cɛ si ye fo ka taa se a tɛ gulo cɛ la
nafolo tɛ ten gansan sa e de la ka dɔ sigilen cogo dɔ o bɛ ka nasɔngɔ ɲini dɔ bɛ ka miliyɔn 60 ka affaire dilan o bɛ kɛ gansan n ye usine jɔ karamɔgɔw wele ka na karisa n bɛ fɛ ka a ye aladeli kɛ n ye n mago bɛ miliyɔn 100 affaire la latifu de b'a lase mɔgɔ ma ka aladeli kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ mun bɛ yen a bɛ ka so duuru ɲini mɔgɔ ka bali k'o ye bâtiment jɔ la latifu dɔnbaw de b'a kɛ latifu daga o de b'a kɛ a faamuyara donc an kɔni bɛ mun fɔ an ye damadɔni labɛn ha damadɔni kɔni o wurudi kɛra o banna ni minnu teliya la peut-être olu n'a sɔrɔ mais fɛn kelen bɛ yen n b'o fɔ Sila maaw k'o dɔn ala tɔgɔ in a tɛ se ka mɔgɔ si kan'a ko k'i yɛrɛ nɛgɛ n'i y'a a tɛ ko cɛ si fɛ ka sɔrɔ i ma saraka bɔ n'i ye cɛ ye worojɛ 129 bagijɛ mètre 3 dununkɔrɔ jɛman to 100 ni muso do a b'a kɛ sɛmuso ye o saraka de bɛ bɔ fɔlɔ ni sarakati bɔra non muso ta ye 4 de muso ta bɛ kɛ mètre 4 mais woro in kɔni bɛ kɛ 129 o bɛ sigi latifu yɛrɛ ka jate kan o bɛ kɛ sɛmuso ye voilà i y'a faamuya donc cɛ ta bɛ kɛ dununkɔrɔ jɛman to 100 a faamuyara donc maintenant n'i y'a sarakati a saraka la dɔw bɛ ɲininkali kɛ k'a saraka bɛ di mɔgɔ jɔ ma non latifu saraka tɛ di kafiri ma mɔgɔw ko dɔn latifu ye fɛn jɛman de latifu saraka n'i b'a di diɲɛ danfɛn ma i b'a di silamɛ de ma n'i y'a di kafiri ma latifu saraka tɛ di kafiri ma latifu ye nɔrɔ de o kama ko isubulu nɔrɔniya de don n'i b'a di i b'a di mɔgɔ silamɛ ma alimami walima maa mun ka ala ko ka bon walima maa mun y'o a bɛ taa a ka diinɛ ko ka bon i b'a sarakati o de la bon n'a ka di mun ye ni minnu mago b'an bolo anw yɛrɛ a bɛ sɔrɔ ko togoya min na an b'o f'i ye i yɛrɛ ka sadaka anw tɛ karamɔgɔ ye k'a fɔ ko an bɛna f'i ye an b'i ka saraka bɔ an t'a bɔ an t'o la ye i y'o de fɔ parce que karamɔgɔ ko tiɲɛna caman b'a fɔ n bɛ nin kɛ a bɛ d'u ma o t'a kɛ o t'anw ta ye n'an bɛ mun kɛ an b'o kɛ an bɛ prévu jira e yɛrɛ la n'an y'i ka saraka san an b'a ta k'a jeli yɛrɛ la wasapu la i k'a dɔn i ka saraka filɛ an bɛ ka dugawu d'a kan n'i ka nafoloko ye an bɛ ka koli kan ka ci cogoya min na an b'a ci i ka saraka fana an b'a bɔ n'o kɛra i bɛ sɔrɔ ka don a kɔnɔ bon mɔgɔw k'a dɔn fana ni latifu in jagoya bɛ ko dɔ y'a kɔnɔ Allahu Akbar i bɛ ka ko su 9 min kɔnɔ ayi Sila ni kɔni bɛ ko dɔ ayi i yɛrɛ peut-être tɛ dɛ moriya ma sigi peut-être kan hindu ma sigi peut-être kan dɔrɔbulu ma sigi peut-être kan kolojan ma sigi peut-être kan khawatibu ma na peut-être kan n'a sera ka dilan dɔɔni dɔ ye c'est que ko dɔ bɛ se ka kɛ ka ko dɔ bila n'i y'a ko tile 9 i bɛ ko dɔ ye bon mɔgɔw tɛ kelen ye dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ ale b'a daminɛ tile 3 a bɛ kudamu ninnu ye bon mɔgɔw ka kudamu ye cogo tɛ kelen ye n bɛ fɛ k'o fɔ mɔgɔ ye mais u k'a dɔn bɛɛ k'a lamɛn réseau de don bɛɛ k'a lamɛn a kɛra diɲɛ cɛ o cɛ a kɛra muso o muso ye n'i ye nin ala tɔgɔ in ta i bɛ fɛn 2 y'a la i seko t'o la a ma y'i sogo la i bɛ kudamu dɔ i bɛna mɔgɔ dɔ ye bagi jɛman b'a la walima i ka so jɛman pasi i bɛ ko dɔ ye o tɔgɔ tamasiyɛn kɔni nin fɛn ayi i bɛ fɛn jɛman non o ti wuli bon a kabako ye min ye dɔw bɛ yen olu bɛ latifu in koli daminɛ hali u ti bɔ a la dɔ bɛna wari d'u ma walima dɔ kana fɛn jɛman d'i ma i seko t'o la n ye tiɲɛ dɔ di dɔ ye n'ala sɔnna inshallah ni ala sɔnna mali kɔnɔ mali kɔ kan mɔgɔ minnu bɛ yen ni e bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ ni latifu sɛbɛnden a n'a daga la nafolo baara la parce que i n'a fɔ morikɛ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fɛn caman tɛ wala caman tɛ mais ni ala y'a don minnu garisɛgɛ la inshallah olu bɛ na n'a sɔrɔ a bɛ weleli kɛ dɔrɔn nɛgɛjuru sira la min bɛ ka tɛmɛ a ka jaw ɲɛfɛ n bɛna d'i ma sisan balimakɛ n balimamuso i bɛ négatif kɛ minnu bɛ mali kɔ kan 00223 77 18 13 94 n'i y'o kun i ni professeur Makan Sise bi ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma e kan ka sɛbɛnden ni daga in sɔrɔ cogo min na o bɛ fɔ e ye a y'aw senna teliya parce que min bɛ yen a man ca ni ala sɔnna ma morikɛ
me dansi an ka bi émission na parce que bamananw ko ten waati tɛmɛnen tɛ waati a sebali fɛnɛ ta ye mais n'a sera dɔrɔn a y'a selen de ni taama dun ma ban olu fima tɛ ban inchallah i bɛ dugawu k'a ye اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود السيل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين